an ka dugu ne ni dugu ye 2 kg 3 kg 5 kg mo ta ani même de toradila et certain Sissoko même pas 25 ans kalma kuru du ko do fana bana Sissoko afana ta 20 ans quand c'est sorti de SP le yakai asima sambi sa bobolo amado ora jijalendo kosebe wasa kaseka anyafo sifu yi ko tunga siraka gelen bibinanga abina fo o ladilikan nunu u talaka me munebe nani oyi ani fere juma be se ka tigɛ wasa ka se ka yɛlɛma do ko la bon ne kɔni ka objectif la ne bɛ fɛn o fɛn contre la diɲɛ kɔnɔ bi o ye immigration clandestine surtout duguma sira fɛ jika sira o ma si contre n b'a contre la nka ne b'a caman na n b'a fɛ n b'a kɛlɛ mais ne b'a dɔn taga in kun kelen pewu dɔrɔn de b'a la kun kelen pewu ne tɔɲɔgɔnw tagara Europe san kelen san fila u ye bâtiment jɔ 10 millions 7 millions ka bolifɛn ɲumanw san k'a du balimaw ma u fana bɛ taa kɔnkɔni kan pour que fana ka se k'o ɲɔgɔn kɛ n ka considérer famille kɔnɔ nin dɔrɔn de don ani mo baarasɔrɔbaliya don quoi baarasɔrɔbaliya de ye denmisɛnninw pousser ka taa kɔgɔji kan a vrai dire denmisɛnninw ni mun taara Europe san kelen san fila e bɛ bâtiment jɔ i bara i bɛ moto ɲumanw san k'a di balimaw ma i ni mun ye situation kelen ye olu sigilen yan foyi t'a bolo a fana bɛ wajibi de ka taa kɔgɔji la ka taa i ta ɲɔgɔnna ɲini a caman bɛ u tɛ se voilà anw bɛna bibi mun b'an na anw ka petini mun b'an na fo Sissoko fɛn sortant de c'est de la taille niveau bas de b'a électricité na a tɔrɔji la wallahi ga yala munun be tunga la ka ban ni olu be misaliya Faransi ni diɲɛ fan wɛrɛw fɛ n'u bɛ bɔ aw ka dugu la ni kayikaw don ka wari cilen u ka se ka don baaradaw sira fɛ ka se ka baara cakɛdaw bila sen kan ka di sifinw ma minnu ye kalan kɛ i n'a fɔ Sissoko ani a ɲɔgɔnna wɛrɛw minnu fatura ni kasara fɛ n'u ye kalan kɛ u ka to u ka dugu la Kayi ye u ka se ka baara kɛ olu kana taa wa o hakilinaw tɛ se ka bila sen kan wa yala o tɛ se ka k'a fura dɔ ya immigration fɔlɔfɔlɔ la ni mɔgɔ kelen bɛ du kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔ 10 ka musaka ta mais bi na ni mun bɛ yen a bɛ occupé a yɛrɛ muso n'a denw de la an k'o tiɲɛ fana fɔ dɛ donc mun fana bɛ yan u fana dusu bɛ kasi u bɛ taa kɔgɔji la sinon i ye mun fɔ minnu bɛ yen u ka kan ka kumanba de sigi ka wari wuli fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ yɔrɔw dayɛlɛ yan bagan mara b'o la jardin mara b'o la baara wɛrɛw bɛ yen ne bɛ se k'o bɛɛ kɛ an ka Mali kɔnɔ yan an ka du kɔnɔ n'i ye sɛnɛ kɛ ji b'a b'an bolo yan n'i ye jardin mɔ i bɛ baara kɛ an bɛ don min na bi namasa kilo 1 bɛ taa 50 la namasa kilo 1 pewu a kilo 100 filɛ bɛ se k'o sɛgɛn kalo kalo k'a feere kalo ka dafa 70 an bɛ sigi sɔrɔ namasa dɔrɔn na an ka bi na an ka kungo dumuni b'a kɔnɔ ji bɛ se ka bagan mara kɛ sagajigi kelen n'i y'a san n'i y'a feere donc se ka 20 sɔrɔ ni sagajigi 20 b'i bolo sisan n'i y'a feere don min 10 millions mais pour que se ko musaka sɔrɔ k'a baara kɛ o de société jamanaw kɔnɔ quoi pour que se ka olu sɔrɔ ka baara k'a la hali ni b'a dɔn n'i y'a di a musaka ko bɛ sɛgɛn o ye denmisɛnnin caman pousser ka taa kɔgɔji la